Tchad finitigi munu n'an y'u ye yan janvier kalo laban waati olu yera de Faransi finitigiw tagalen kɔfɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ san 60 kɔfɛ. U ka tagali ɲɛnajɛ min n'a kɛra Tchad jamanatigi Mahama Idriss Déby Itno fɛ yera ni taabolo kura dɔw sigili ye sen kan ka Tchad kɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Nka jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko a kumaɲɔgɔnya baaraw latɛmɛna ni purubagani ye Rusila fɛ ni marabolo kɔnɔna in na olu minnu ka wulikajɔ fanga nɔ yelenba don kabiri Faransi jamana ka finitigiw y'u kɔ don Tchad jamana la. Bakari Samba ye Institut de Tombouctou baarakɛla ye. A ko la Russie profite justement de cette histoire coloniale de Rusila bɛ k'a bolo mɔnɔ bɔ ni marabagakɔrɔw ka tarigu kɔnɔ ka fara hakilina wɛrɛw kan ni u bɛ wele ko anti-impérialiste. Ko n'o bɛ ka kɛ ni farafina gungana denmisɛn sifinw kuma yɛlɛmali ye u ka hakilina lablalenw na hali ka fara a denmisɛnnin sifin wɛrɛw kan minnu yankan yelen don Rusila jamana ka nafabɔ siraw la ka fara Faransi jamana ka yeli kan Sahel kɔnɔ. Tchad jamana jatilen don jamana naaniw fɛ minnu bɛ Sahel kɔnɔ i n'a fɔ Burkina Faso, Mali ani Niger. Olu kelen kɔfɛ k'a ɲini Faransi finitigiw fɛ k'u ka u ka jamana bila min kɛra ni san 2 laban ninnu na. A jamana naani bɛɛ lajɛlen ye u bolo mɔnɔ bɔ Rusila jamana nɔfɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw i n'a fɔ Samba y'a sɛbɛntiya ko Rusila bɛ kunnafoni kolonw cari bɔlɔlɔ siraw fɛ ni hakilinaw donni ye maaw kunna u ka ban Faransi ka taabolow ma ani fɛnɛ k'a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen cari ko min bɛ kɛ n'u ka kɛwalew n'u ka taasiraw ye. Rusila ye cakɛdaw dɔw sigi sen kan seko ni dɔnko nasiraw fɛ Sahel marabolow kɔnɔ ni san 2 laban ninnu na. Seko ni dɔnko tɛmɛsira dɔw fɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw minnu ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛli ma y'a sɛbɛntiya ko Rusila ka cakɛda so dɔw bɛ yen minnu bɛ kunnafoni dilaw labɛn n'u ka hakilinaw ye u ka se ka kunnafoni juguw cari. Rusila ka lasigiden so min bɛ Tchad jamana kan ani ka fara Rusila minisiri kan min sigilen don u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ma sɔn ka ni ɲininkali ninnu jaabi. Nga mun de la Rusila kelen don ka mago don Sahel jamanaw la. So through the disinformation campaigns, ka kɛɲɛ n'u ka kunnafoni jugu carili yɛrɛ kofɔ baaraw ye o hakilina min sigilen don Rusila fɛ dabɔkun de ye ka gɛlɛya bin marabolo ninnu kɔnɔ. Rusila b'a fɛ de ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni jamana ninnu ye ka Faransi nɔrɔ bila min bɛna kɛ Sahel jamanaw ka teriɲɔgɔnya sira jamana kelen pe ye. Samba ye nin fɔ. Sur le terrain sahélien, c'est-à-dire que la démarche de la Russie, c'est justement pour dire aux Occidentaux. Rusila ka madoni ye cikan kelen de ye min bɛ ka di a fɛ ka taa Occident ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la OTAN jɛkulu Faransi bɛ o min kɔnɔ k'a fɔ ko n'aw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin anw ma an ka dugukoloko tɛmɛsiraw fɛ Donbass ani Europe gun kan an b'an ka tajuru sira bere ta ka ɲɛsin aw ma min taabolo bɛ gɛlɛya n'o ye Sahel ye n'o ye ka kɛlɛ bi aw kan Sahel dugukolo kan. Njamena bolongɔnɔnaw la a lajɛlen don ko dugudenw caman hakilina de bɛnnen don Faransi ka finitigiw ka tagali ma ka bɔ Tchad jamana kan min hakilinaw kan ye u ka jamana ma u yɛrɛ fɛ. La France, nous on voit qu'elle n'a pas. Anw b'a dɔn ko Faransi tɛ ka dɛmɛ si don an ma o kama cogo si t'a la u ka yan ka taa ka bɔ an ka jamana kan u ka yan ka taa. Kabiri Faransi ka finitigiw ye u ka minɛnw cɛli daminɛ ka bɔ Sahel kɔnɔ san 2022 waatiw la dɔ bɔra mɔgɔ fagata hakɛ la wa dɔ bɛ ka bɔ kɛlɛ la an ka marabolow kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dangarili wale minnu tun bɛ ta an ka finitigiw ni jihadi jɛkulumaw cɛ n'o fanga tun yɛlɛnnen don ka se kɛmɛdonya 65 ɲɔgɔn ma i n'a fɔ jateminɛli gafe min bɛ wele ko armée conflit location ani events data projet olu y'a lase cogo min na.